السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الملك الحق المبين ذي قوة المتين، هدى العباد صراطه المستقيم ودلهم على شرعه القويم، وهو الولي الحميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله واتيعوه وعظموه في أعظم أيامه، فإن هذه الأيام أعظم أيام الدنيا، وتزودوا فيها من البر والتقوى وجانبوا الإثم والهوى، ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. عباد الله، يوم عرفة، وما أدراكم ما يوم عرفة، إنه يوم مشهود ويوم عظيم أقسم الله به لمكانته في الإسلام، فقال تعالى: والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. وقد روى أبو هريرة رضي الله عنه
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اليوم الموعود يوم القيامة، واليوم المشهود يوم عرفة، والشاهد يوم الجمعة، وما طلعت الشمس ولا غربت على يوم أفضل منه، فيه ساعة لا يوافقها عبد مؤمن يدعو الله بخير إلا استجاب الله له، ولا يستعيذ من شر إلا أعاذه الله منه. رواه الترمذي. وروت عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم أكثر من أن يؤتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء. رواه مسلم. أمبي ألفوك ولمن دونك بركده مسامين دو علي مرمسي ومسامين دو سنقول مسدو كالفوك ولمن دونك بركده ala baka jon kanda ko bla siraw la jelinka ni filile ki renyininka no talati jon fili ambe sereya ka dengene ya ko bato masashiti muni bato ka kan cinyela ke kala fona karama sabalu talai akelendo kanya nyogontala akelendo deme nyogontala akelendo akasanu ka bodenko ani musokoma ambe sereya ko kura ka dengene masabalu talai cido nafsa mantici ama cide mina matana cin ala ya sanu ya kaboma layru min dira ma yadda falindi hala jugu sere yarana ka ci la se cugu nyumai kuma ta niuma kafiru yere de togodo dala ka ci de na sallallahu alaihi wasallam al amin as-siddiq qala kira yedana ya maye islamu ka togodalente as-siddiq qala kira yi cinyetigi islamu yeni fala ka ci de ma kasoro maganka yeni dala kira alayhi salatu wasalam ijugu mana soyi ka daniya yoro ka kila ka soyi ka cinyetigi yoro siga shita la cinye mindo wa tseka doga bada alaka kishini nema chaman bayi anaka so dunge sanmo anaka sahaba belebelu animma umma balaki senda nimma ko folenu nun senda nola fokata se wuli don ni mami bonyana doga mati ni korotara majiginti ni suturala lebuti kadaka ni donar jine kono ni bebe joshi ka boyila itin lebu itin majigi femi kuma suli ibe kishi kabwa mayoro jume ni dona arjine kono allahumma rabbina allah ta'ala ka arjine dambele jelema amma ina masabala fe arjine be soro ni sirawo fenfenyi allah ta'ala ka hinana amese ka don arjine kono no sirai kuma dola halnanga bara kundama tabo allah ta'ala ka hina kabo amma ina masabala fe allah ta'ala ka hinana amese ka arjine soro no yi chogomi allah ko kambele jelei ambade alislamu anga je anga sira Allah ta'ala nye anga klaka tugo Allah ta'ala ko anga kishi ay sira Allah nye o wati kili ka tugo Allah ka yamara kanko ka sira Allah nye o wati kili ala ka fem belebele munum bi amese kulu bonya tugo kadaka ni Allah ta'ala ka yamara kan na bonya ka klaka toboto siga shita la obe ala kanu yire duskun idda ya fodda mata de iduskun fenana abei ala yi don do dan ku saya katime don do ka yoro do fene bei ulu kadi ala yi katime yoro do ka adamadin do bei ulu jara ala yi katime adamadin do ka ninkara ala kadani chogoyi siga shitala ala ka chide uni nabi nyuma kadi ala yi katime to ka ala yi kira ubunya nanyi ayen nabi nyuma njia yere yi katime ambele jeleka wasigatala maka kadi alayi katime jiye dugukolo fanto bele jelenka magadi kada alayi ni yoro bay wa magandi fene ka bon fene katime yoro beka asigi so min ka boni so bay o be dugukolo yoro mina o dugukolo yoro la belebele al kabadi ka boni yoro bay al kaba chokora yoro jume o yi makadi alakira sallallahu alaihi wasallam o kofe adalembe dugukolo yoro mina no de madina yi o be soro katenku ola wa Allah ta'ala yidun fene bonyani nyoanyi ala fleka angarjiye do don dola namba fama ko arafadu ni wati mi nan flala no e seliba kalo kletan folay don shiti don mi fusamantiya ka bon katimeni don nonoka akafsani don bay
dɔnnikɛlaw y'a yira su dɔ de bɛ yen mun b'a su ɲɛ n'o ye Laylatul Qadri su ye mais tile kɔni na a tilefɛla de ka fisa ka tɛmɛ tilefɛla bɛɛ kan kɛrɛnkɛrɛnya la Ala filɛ k'an garijɛgɛ don min na n'o ye Arafa don ye nin ye Ala ka batokɛyɔrɔw don belebelew ani batokɛyɔrɔw taamasiyɛn minnu bɛ Ala o belebele dɔ de ye nin ye Arafa seliba kalo a tile 9 o de bɛ bɛn Arafa ma wa Arafa fɛnɛ yɔrɔ dɔ de fɛnɛ tɔgɔ don a nana na cogo min na kuma caman b'a la an tɛna fɔ an b'an da don o bɛɛ la nka yɔrɔ dɔ de bɛ Maka hijiden ka hiji tɛ kɛ hiji ye ni sen ma cogo ye hali n'a kɛra militi damadɔ ye o ka ye k'i sera Arafa hali ni man kɛnɛ i bɛ ta mobili la ka taa ni Arafa a sɔrɔ bɛ kɛ dɔw la o maa dɔw bɛ yen u taara hiji la u bɛ accident sɔrɔ sen bɛ kari bolo bɛ kari dɔw yɛrɛ bɛ bana dɔ bɛ ci u kan mais bana ma hakili wuli Arafa don jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de bɛ mobili labila o tigilamaw ka bolo kan ka banabaatɔ ninnu ta ka bɔ n'a ye hôpital la walima u ka hôtel la ka taa bila Arafa Arafa jɔ kana ban fiyewu ko karisa nana hiji de kama k'a ma se ka hiji ka sababuya kɛ ni bana ye o tɛ kɛ i bɛ taga fo bana min sɔrɔ i hakili la n'o tɛ n'a danna farikolola bana ma i bɛ taga parce que ni Arafa tɛ yen hiji tɛ yen Alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam alhajju Arafa ko hiji yɛrɛ ye Arafa de ni Arafa bɔra la dɔrɔn hiji tɛ yen ɔ kuma dɔ la o ye yɔrɔba ye ka d'a kan hiji yɛrɛ gulonnen b'a la a don fana ye donba ye ka d'a kan Ala ka ciden ka fusamantiya kuma caman fɔra ka bɛn a don ma wa masaba Alahu Taala yɛrɛ y'i kali don ninnu fana na n'o ye seliba kalo tile 10 fɔlɔ don ye Alahu Taala y'i kali a la dɔnnikɛlaw y'a yira sura min bɛ kuranɛ na n'a tɔgɔ ko suratul buruj wasamaa'i dhatil buruj Ala ko a b'i kali san min kɛra lolo ni kalo jigiyɔrɔ ye walima Ala ko a b'i kali san min kɛra jɔjanfɛnw dunke ye barj o ye graciel de ye fɛn jamjanba ninnu walima lolo ni kalo o jigiyɔrɔ barj a bɛ se ka kɛ kɔrɔ wɛrɛ ye mun kɔrɔ fɛnɛ n'a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye Ala kɔni ko k'a b'i kali a la o kɔfɛ Ala y'i kali don wɛrɛ jumɛn na wal yawmil maw'ud o don ye layuru bɛ tiimɛ don min n'a layuru fɔra k'o don fɛnɛ k'ale Ala b'i kali o la wa shahidin ani seereyali kɛla wa mashhud ani seereya kɛra fɛn min na k'ale Ala b'i kali nin na Abu Hurayra radiyallahu anhu a ye hadisa dɔ lakali Tirmizi bɛ na ni hadisa nin ye ko Ala ka ciden ko sallallahu alaihi wasallam al yawmul maw'ud o mun fɔra nin suran kɔnɔ yawmul qiyama ko ye kiyama don de ye walasa mɔgɔw k'a faamu wal yawmul mashhudu min fɔra sura nin kɔnɔ yawmu Arafa ko ye Arafa don de ye wa shahid o fɛnɛ fɔra suran kɔnɔ yawmul jum'a ko ye juma don de ye ko nin de fɔra maana Ala ye mun fɔ k'a kɔrɔ de ye nin nka Alakira ye mun fara a kan a ko tile ma bɔ ka tila ka bin don dɔ ka don min n'a ka fisa ko ka tɛmɛ nin don ninnu kan n'o ye Arafa don ye walima Arafa bɛ don min kɔnɔ semaine min kɔnɔ tile ma bɔ don kan ka bin don kan don min ka fisa ka tɛmɛ a kunɲɔgɔn kan walima don min ka fisa ka tɛmɛ Arafa yɛrɛ kan o don kelen la yuwafiquha abdun mu'minun yad'u Allaha bi khairin illa istajaba Allahu lahu ko doni a tɛ mumini si sɔrɔ i b'a ka Ala wele Ala deli yɛrɛ la i b'a ka o Ala wele min kɛ Ala bɛ yafa jɔn ma ka bɛn waati min ma n'o ye e sɔrɔ Ala wele la ko fɔ Ala k'i ka dugawu jaabi wa k'i tɛ to Ala wele la nin don na ka sɔrɔ i b'a ka tanga dɔ de ɲini Ala fɛ jurumu yafa la walima Ala k'i kisi o tanga ɲini cogo la ko fɔ Alahu Taala k'i kisi o b'a yira dɔ farala don ka bonya kan gansan t'a to ni maa bɛ Arafa kɛnɛ kan a bɛ dugawu camanba kɛ ka daminɛ ni tile jɛngɛra ka ban n'a ye seli fana seli ani lansara dugawu de bɛ daminɛ fo ka taa se tile bin waati ma ka d'a kan o fana ye waati ye Ala ka ciden da sera o fana ma sallallahu alaihi wasallam hadisa wɛrɛ la an ba Aishatu ka hadisa lakalilen dɔ bɛ yen muslimu nana n'a ye a ko Ala ka ciden ko kisi ni nɛɛma bɛ a ye ko don si tɛ yen don min ni Ala bɛ jɔn kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ don ma ka caya
min yawmi arafa ka bɔ arafa don ma ala bɛ yafa jɔn ma don min na ka tɛmɛ don bɛɛ kan ko ye arafa don ye k'a kan hɔrɔnya jour de ko don walima journée de ko don sufɛla tɛ ko don tɛ yen mun ka ca ko ka tɛmɛ arafa don fɛnɛ kan wa o arafa don ko ala yɛrɛ bɛ gɛrɛ ka surunya a ka jɔnw na a tɛ dan o ma dɛ k'ala bi waso mɛlɛkɛw la ni adamadenw ye kɛrɛnkɛrɛnya la minnu bɛ arafa kɛnɛ kan ala bɛ waso mɛlɛkɛw la aw de kungo kana adamadenw bɔncogo lajɛ arafa kɛnɛ kan o kɔfɛ ala bɛ ɲininkali kɛ ka sɔrɔ a b'a jaabi dɔ ka tɛmɛ mɛlɛkɛw kan ma arada hawla ni jama mun nalen filɛ nin ninnu b'a ka mun ɲini ni ala fɛ ala b'a jaabi dɔn ka tɛmɛ mɛlɛkɛw kan ne delila k'a f'i ye n ko n'ala ye nafolo d'i ma n'i ma dɛsɛ i bɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min kɛ i yɛrɛ ye ka nafolo la ta hiji la sojɔ bɛ kɔfɛ ta farida bɔ i kan na nin bɛ fɔ waati min a k'i sɔrɔ jama cɛ la ta maga ala bɛ waso mɛlɛkɛw la ni adamadenw ye don min a ka sɔrɔ i bɛ o arafa jama cɛ la wa kɛnɛ si tɛ yen kɛnɛ min bɛ kiyama kɛnɛ ladege ka tɛmɛ arafa kɛnɛ kan o kɛnɛ tɛ yen ka adamaden bɛɛ ye bɛɛ kunnankolon don fugulan tɛ maa si kun na ni maa min kun melekelen dɔrɔn muso don n'o tɛ cɛ tɛ cɛ bɛɛ lajɛlen kunnankolon don a bɛɛ bɛ ten wa bɛɛ bɛ complet kelen na fini jɛmanya dama tɛ dɛ uniforme mun don a kala cogo bɛɛ ye kelen ye maa dɔ bɛ se ka kɛ uniforme na mɛ a ka modiw tɛ kelen ye arafa kɛnɛ uniforme donba bɛɛ ka modi ye kelen ye tafe kelen de sirilen don cɛ bɛɛ la ka birifini dɔ biri i kan na n'o ye serviette dɔ ye k'o da i kan na bɛɛ bɛ ten maa ta tɛ gulokiba ye ko dɔ ta ye guloki fitinin ye n'i ye différence dɔɔni ye aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka naamufini bɔra jamana min kan o tɛ kelen ye dɔ ta dilanna misira jamana kan n'o ye hantosh dɔ ta bɛ bɔ chinois jamana kan dɔ ta yɛrɛ bɛ bɔ japon dɔ ta bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ fo n'a kɛra o ye n'o tɛ a bɛɛ ye jɛman a bɛɛ naamufini cɛ bɛɛ ka fini don cogo ye kelen ye i tɛ kɛnɛ filanan ye kɛnɛ min na o ye arafa kɛnɛ ye ni ala ye nafolo d'i ma e b'i ka nafolo fusaya nin yɔrɔ taali ma ni fɛn jumɛn ye wa maa min ye yɛrɛ ye o bɛ duwawu min fana kɛ Alahu Taala ko k'u ka duwawu bɛɛ bɛ jaabi a bɛ tantan kɔrɔla la a b'a la wele an b'a jigi nin waati la sisan ninnu ɲɛ guwannen don ala ko fɔ ani ala wele de la wa u tatɔ la maa caman ye duwawu ɲini u fɛ dɛ n'aw sera ye a ka duwawu k'an ye n'aw sera ye a ka duwawu kɛ jamana ye nin waati bɛ arafa sigibaw walima hijidenw sɔrɔ arafa duwawu de la u yɛrɛ ye ani maa minnu y'u sara u la an'u ka denbaya ani jamana anw ta bɛ kɛ k'u dɛmɛ de u b'a ka duwawu min kɛ sisan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ an bɛɛ la ka duwawu ninnu jaabi an bɛɛ lajɛlen ye arafa n'a bonya a n'a kɔrɔta a n'a dawula o kana kɛ sababu ye an ka fɛn dɔ fɛnɛ gulon arafa la mun fɛnɛ tɛ sɔn aba ye mun tɛ tiɲɛ ye dɛ kɛrɛnkɛrɛnyala ni arafa bɛnna juma ma i bɛ kuma caman mɛn sen t'a kuma o kɔrɔ dɛ a ka di hijidenw kɔni kulɔ la ni arafa bɛnna juma ma mankutu dɔw bɛ fɔ a ka di hijidenw kulɔ la mɛ kuma kɛnɛma tɛ dɔɔni don kɛ o ka sɛgɛsɛgɛli la hadisa dɔ bɛ yen ko don si tɛ yen don min ka fisa ni arafa don ye kɛrɛnkɛrɛnyala ni arafa bɛnna juma ma ko de ka fisa ka tɛmɛ don bɛɛ kan n'o kɛra ka maa min to hiji la ko bɛ bɛn hiji 7 de ma i ka ɲɛnamaya la ni arafa bɛnna juma ma ka kɛlen bɛ komi i ye hiji 7 kɛ hiji 7 kɛba ka baraji bɛ di e ma ka sababuya kɛ arafa bɛnna juma ma i bolo a hadisa bɛ yen dɔɔnikɛla dɔ b'a la kale mɛ hadisa ɲɛnamininen don sen t'a kɔrɔ a filanan ko alakira ko alayhi salatu wasalam ni arafa bɛnna juma ma k'i to lahala fɛn fɛn na o bila o don walima o arafa min bɛnna juma ma o san a k'i sɔrɔ arafa kɛnɛ kan munna ni arafa ni juma ye ɲɔgɔn bɛɛ o tigilama ka hiji a équivalent bɛ i n'a fɔ ni maa min ye hiji 72 de kɛ nin ka di ye a ka di i tulo la n'a y'i sɔrɔ arafa mɛ kuma min don alakira ka kuma kan tɛ sallallahu alaihi wasallam riwaya wɛrɛ bɛ yen ale danna 70 ma a mana k'a fɛn o fɛn ye alakira ka kuma kan tɛ alayhi salatu wasalam ni ni hadisaw ma kɛnɛya yala fusamantiya wɛrɛ bɛ yen ni arafa bɛnna juma ma mun kan ka lakale wa o fusamantiya dɔ bɛ yen o fɔlɔ ye mun ye o tɛ alakira ka kumakan ye
dɔɔninkɛlaw ka jateminɛ don arafa ye donba ye juma fɛnɛ ye kunɲɔgɔn seli ye a fɔra ko don min bɛ yen n'a ka fisa ni diɲɛ don bɛɛ ye arafa b'o sɛmɛni de kɔnɔ wa sɛmɛni fɛnɛ na don min ka fisa n'a don bɛɛ ye o ye juma de arafa ni juma mana bɛn fo n'a kɛra nin ye fusamantiya faralen ye fusamantiya kan n'a kɛra nin ye nin bɛ se ka tɛmɛ nin bɛ se ka pase hali ni kira ka kuma kɔni tɛ an bɛɛ b'a dɔn jateminɛ la nin ye bonya belebeleba ye mun dira arafa ma n'a bɛnna juma ma a filanan alakira y'a fɔli min kɛ sallallahu alaihi wasallam waati dɔ bɛ juma na maa fɛn fɛn n'o waati y'i sɔrɔ ala deli la ko fɔ ala k'i ka ala deli ka minɛ i b'a ka dugawu min kɛ ko fɔ ala ta ala k'a jaabi o bɛ juma na arafa fɛnɛ an bilara ka ala wele de k'an ka dugawu caman kɛ juma don fɛnɛ nin waati bɛ yen a kɛlen bɛ komi dugawu jaabi waati fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni arafa bɛnna juma ma juma bɛ yen a fɔra k'an k'an cɛsiri dugawu la o la hali n'o ma kɛ arafa don ye o ye juma bɛɛ ye san kɔnɔ arafa fɛnɛ hali n'a ma bɛn juma don ma arafa kɛnɛ waati bɛɛ ye ala kofɔ ni dugawu de ye juma dugawu bɛ yen arafa fɛnɛ dugawu bɛ yen o dugawu fila ka ɲɔgɔn bɛɛ n'i ka laɲini ye ni fusamantiya ye nin fɛnɛ bɛ yen siga t'o la o fɛnɛ bɛ se ka kɛ fila a sabanan arafa ni juma mana bɛɛ fusamantiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la b'a la wa an b'a fɔ bonya sira fɛ bonya dɔ bɛ yen mɛ k'a fɔ ko baraji kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fɔra ala ka ciden fɛ o tɛ dɛ a bonya dɔ ye mun ye alakira yɛrɛ ye hiji kelen min kɛ sallallahu alaihi wasallam o arafa bɛnna juma de ma alakira ye hiji min kɛ kelen bɛ don o arafa o bɛnna juma ma n'an fɛnɛ ka arafa bɛnna juma ma ka maa min to arafa kɛnɛ kan i bɛ se ka nisɔndiya mun na parce que an b'a ka mun na dege a fɛnɛ hijira san min a fɛnɛ hijira o arafa bɛnna juma de ma a bɛ se ka kɛ muguri ye ka kɛ nisɔndiya ye ka dusukun kɔni lamaga mɛ k'a fɔ i ye fusamantiya wɛrɛ dɔ sɔrɔ a dan ma alakira dan ma s'o ma sallallahu alaihi wasallam a naaninan jateminɛw don arafa mana bɛn juma ma waati min na juma selilaw b'u ka misiri kɔnɔ ka juma seli ni maka tɛ walima arafa kɛnɛ tɛ jamana wɛrɛ la o waati kelen de bɛ hijidenw sɔrɔ tantan kɔrɔ arafa ye u bɛ zikuru la ni ala ko fɔ ani ayiwa duwawu o waati fila bɛnna ninnu bɛ maka waati min n'u bɛ ala wele la o waati kelen fana bɛ juma seli la i fana bɛ ala wele de la fana kɛra nin fusamantiya fila ye ka ye e bɛ misiri kɔnɔ waati min na i ɲɛsinin bɛ ala de ma i concentrelen don ala kɔ la o waati kelen maa minnu garijɛgɛ donna hiji la ni arafa ni juma bɛnna o waati kelen olu fana concentrelen don ka tantan kɔrɔ cogo de la o bɛ ala wele la o bɛ duwawu la fana kɛra o fana ye n'o tɛ k'a fɔ fusamantiya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fɔra ala ka ciden fɛ o ma y'a la a dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye ni arafa bɛnna juma ma dɔnnikɛla dɔ y'a ye ka nisɔndiya ka bon ka tɛmɛ juma gansan kan ni arafa tɛ mun kɔnɔ munna hadisa dɔ bɛ bukhari kɔnɔ don dɔ yahudiyakɛ dɔ taara umar bun khatabi ma o sɔrɔ umar ye silamɛw ka ɲɛmaa ye radiyallahu anhu a ko umaru ma aya dɔ jiginna aw ka kitabu kɔnɔ n'a kun jiginna anw yahudiyaw de kan kun b'a minɛ k'a kɛ selidon ye o de kama silamɛw a ye kuranɛ kalan a ka kuranɛ dɔn ni aya jigin sababuya ye mun ye ni suran jigin sababuya ye mun ye ni aya ni kun jumɛn b'a la n'o tɛ kuma dɔ la diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ni n'u tora ka taga débat la u b'i kɔ da dɛnɛ na dɛ u b'an ka kitabu nin dɔn dɛ yahudiya de nalen filɛ umaru ma radiyallahu anhu a ko aya dɔ b'aw ka kitabu kɔnɔ n'a kun jiginna anw yahudiya jama de kan k'a don kun tɛ tɛmɛ ti an b'a minɛ k'a kɛ seli ye a gosira maa min na o b'a ka diinɛ don n'o ye umar bin khatabi radiyallahu anhu umaru ko ye kan bɛ aya min ma ne b'a dɔn a jiginna don min b'a dɔn a jiginna yɔrɔ min b'a dɔn a jiginna mun fɛnɛ kan b'o fɛnɛ dɔn a ko e kan bɛ aya min ma ala y'a fɔli min kɛ al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam diina o aya tɛ wa yahudiyakɛ ko k'o don a bamanankanama kɔrɔ de ye ala ko bi don a jiginna ala kira kan ni sallallahu alaihi wasallam ko bi don ni ala ye diinɛ dafa
wa n ye nɔɔrɔ dafa i dusukun na wa n jɛnna aw ka diinɛ min appliqué fo ka taa se diɲɛ wuli ma k'o ye silamɛya diinɛ de ni jiginna Alakira ka nin don k'a to Arafa de fɛnɛ Umar ko nin aya tɛ wa ko awɔ wa jiginna don min fɛnɛ n'an b'a dɔn a kɛra juma don a jiginna mun ka Alakira don alayhi salatu wasalam wa jiginna yɔrɔ min o kɛra ka Alakira to Arafa de fɛnɛ Umar ibn Khattab ye yahudiya kɛ ka question réponse d'a ma simplement gɛlɛya si ma y'a la nka o kɔrɔ de ni Arafa ni juma bɛnna an fɛnɛ k'a minɛ k'a kɛ seli ye wa a kɔrɔ t'o ye dɛ olu de y'a yira ko n'a kun jiginna olu kan olu de kun b'a k'a ye a n'an k'a k'a ye kelen tɛ dɛ juma ye an ka kunɲɔgɔn seli ye kaba Arafa ye donba ye donba farala donba kan mais seliw fɛnɛ jate dɔɔnin don silamɛya kɔnɔ a bonya dɔ ye mun ye o tɛ juma ko dama ye dɛ Arafa ni wulada sera lansara o waati ninnu ka taa tilebiyanfan na dɔɔninkɛla fan caman bɛ mun kan Ala ka ciden y'a fɔli min kɛ ko Ala ko a bi waso mɛlɛkɛw la ni an ye ko waati de ye Ala kuma waati ye mɛlɛkɛw fɛ o waati kelen de fɛnɛ Ala ka hinɛ jigin waati ye Arafa dunkew fɛnɛ kan o b'a yira k'a fɔ hali n'a ma kɛ juma ye hali n'o y'a sɔrɔ Arafa ma bɛn juma ma Arafa tilebiyanfan waati a ka duwawu caya kuma minnu delila ka taga hiji la u bɛ nin waati kalama kosɛbɛ tantankɔrɔla la ani minnu bɛ bɔ ka taga kɛnɛ ma ani minnu yɛrɛ ye donni dɔ da u yɛrɛ kunna k'a sɔrɔ Ala dɔnnen tɛ n'o de ye ka taga yɛlɛ kulu sanfɛ parce que a bɛ dɔw ɲɛna Arafa kulu n'i ma yɛlɛ a sanfɛ Ala kulo t'e la n'i ma taa kulu kɛrɛfɛ Ala ɲɛ t'e la o dɔw bɛ taga tile min dun bɛ bɔ Maka a ka farin ka tɛmɛ an ta kan i b'a dɔw ye kabini sɔgɔma o bɛ kulu sanfɛ fo ka tile bin o kɔrɔ tɛ k'u ka baraji cayara ka tɛmɛ minnu bɛ tantan kɔrɔ o ka baraji man ca n'a ye dɛ n'i ye Ala wele caya ka tɛmɛ tantan kɔrɔmaw ta kan i ka Ala wele o jaabi walima o baraji bɛ caya n'a ye mais k'a fɔ kulu sanfɛla fusamantiya dɔ de b'o la ka tɛmɛ dugumala kan Alakira m'o fɔ maa si ye a jɔra yɔrɔ min Arafa a y'a bɛɛ yira a ko ne jɔra yan mais Arafa fan bɛɛ ye jɔyɔrɔ ye waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif n jɔra yan wa Arafa yɔrɔ bɛɛ fɛnɛ ye jɔyɔrɔ ye Alakira jɔra yɔrɔ min hali ni m'o sɔrɔ dan dɔ de bɛ Arafa la n'i jɔra yen dɔrɔn i jɔra Arafa kɛnɛ kan kuma dɔ la ni an ye ninnu bonyaw da ɲɔgɔn kan ka bɛn ni Arafa ye an jo b'a la mais n'an ko an bɛ baara kɛ ni hadisa ye ko ni Arafa bɛnna juma ma i bɛ hiji 7 baraji sɔrɔ walima hiji 70 walima 72 dɔɔni dunkew minnu bɛ hadisa sɛgɛsɛgɛ a ɲɛmaa ye Muhammad Nasiruddin Albani a ko hadisa nin ye dɔyifu ye dɔw yɛrɛ y'a kɛ munkari ye dɔw yɛrɛ y'a kɛ hadisa mawdu yɛrɛ ye kɔrɔ kuma min tigɛra ka da Ala ka ciden na sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ sen t'a kɔrɔ Allahumma rabbi an bɛ don belebele de la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinana k'an ka batow bɛɛ minɛ a kɔnɔ Ala ka hinana an ka haminanko fitinin na kumaba ale Ala de b'a dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan Ala k'a bɛɛ lajɛlen yara aqulu ma qultu wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ambe Allah Ta'ala fo amba wali man don ka barkada kishiya ni nema chama ko ini masabala fe ako ke jonno samanti ka jomi kadai katime dan fem beka na nyo madan nyo tina dan tuguni no de abul qasimi Muhammadul Bashir sallallahu alaihi wasallam ambade alislamew kuma dola ni Arafa fora ma chama hakili betaga mamunun be ko ala e chance diuma o kasi Arafa amada odoromada ma dɔ bɛ se ka baraji sɔrɔ Arafa ka sɔrɔ e yɛrɛ sen tɛ Arafa kɛnɛ kan parce que hiji se a ma di bɛɛ ma a wari bɛ se ka sɔrɔ dɔ kunna mais a kɛnɛya tɛ dɔ bolo a kɛnɛya bɛ dɔ la mais a nafolo t'a tigi bolo o de kama maa dɔw bɛ yen i taatɔ la o bɛ na wari dɔ d'i ma karisa nin minɛ n'i sera Arafa i ka ji san i ka di hijidenw ma ale bi yan mais hijiden fɛn fɛn b'a ka ji min o b'a ka baraji sɔrɔ. A y'a lajɛ Africain yɛrɛ kan ka waso cogo dɔ la
arafa dugukolo tɛ yiri a tɛ yiri fɛ quoi yiri kɔrɔbaya man di arafa dugukolo sanfɛ san min na an ka farafin jamana dɔ n'o ye Laginɛ y'an kɛrɛfɛ président Ahmad Seku Ture n'a hijira a y'a sɔrɔ arafa désert lama yiri tɛ yen yiri tɛ yen yɔrɔ bɛɛ ye tile ye hali k'i kun don suma kɔrɔ a tɛ yen a seginnen a ye ci bila yen masakɛ ma est-ce que a bɛ bɛn aw ma wa an ka yiri turu ye o ko yiri tɛ sɔn an ka dugukolo la koyi a ko yiri dɔ b'an fɛ Afiriki yan n'an y'a bila ka taa n'a y'a essayer a bɛ sɔn u k'a ma k'a y'a bila ka na o yiri de taara n'i taara i b'o maliyirini juw caman ye an b'a fɔ yiri min ma yan ko maliyirini m'a fɔ n ka arafa yiri bɛɛ ye o ka o yiri ye dɛ yiri kura wɛrɛw nana nka maakɔrɔ fɛn fɛn taara o b'a yiriju ninnu dɔw yɔrɔ dɔn a y'i to yen Afiriki k'o yiri bila ka taa o ka turu ye maa hakɛ min bɛ sigi o yiri suma na ale bɛ caman sɔrɔ baraji la maa man tɛ ka jɔ baara ɲuman na i bɛ baara ɲuman kɛ kuma dɔ la a kɛ waati i ta jate fɛnba tɛ mais hali sali a baraji bɛ suuru i ka i ka kaburu kɔnɔna na e min ma taa arafa ala ka ciden ye bɔda dɔ di fɛnɛ ma sallallahu alaihi wasallam o bɔda fɔlɔ ye mun ye arafa don ye ka sun ni dɔrɔ gɛlɛn t'i la ni dɔrɔ gɛlɛn t'i arafa dugu ka jɛ ka sɔrɔ i bɛ sun ni sunna arafa don san 2 jurumu yafa san min n'a tɛmɛna i ye jurumu mun kɛ o kɔnɔ o bɛ yafa i bɛ san min fɛnɛ na ko ala b'o fɛnɛ jurumu yafa bonisi jumɛn bɛ yen mun ka bon ka tɛmɛ ne kan san 2 o jurumu yafa ala b'o de ma don kelen sunni na alors que minnu bɛ arafa kɛnɛ yɛrɛ kan olu tɛ sun mais e min ma taga sariya ye sira de ma k'a fɔ k'e ka sun a filanan arafa don a ye duwawu caya wɛrɛ ye o bɛɛ kɔrɔ tɛ ko minnu bɛ arafa dɛ hali min bɛ yan duwawu caman kɛ dɛ arafa tile bɔli yan'a ka bi duwawu caman kɛ yɛrɛ ye Abdullahi ibn Amr ibn al-As a ka hadisa bɛ yen alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko duwawu min ka fisa ni duwawu bɛɛ ye k'o ye arafa don duwawu de ye wa kuma min ka fisa ni kuma bɛɛ ye k'ale alakira ye mun fɔ ani nabi ɲuman minnu tɛmɛna ka kɔ ale ɲɛ k'o de ka fisa n'a bɛɛ ye arafa don n'o de la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir arafa tile bɛɛ kɔnɔ i bɛ se ka nin caman kɛ dɛ i b'i ka moto sanfɛ nin kuma fɔ i bɛ mobili kɔnɔ nin fɔ i b'i ka magasin kɔnɔ a fɔ e yɛrɛ ma taa baarakɛyɔrɔ la i b'i ka salon kɔnɔna la caman fɔ arafa don ko zikuru si tɛ yen mun bɛ nin zikuru ɲɛ wa i ka duwawu camanba k'i yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnya la ni sun bɛ tigɛ waati min na i ka duwawu camanba k'i yɛrɛ ye kuma dɔ la i bɛ se ka baraji dɔ fɛnɛ sɔrɔ i ma sun i ka dɔrɔrɔ y'o yira n'o ye bana min b'i la i ma se ka sun mais ala ye nɔgɔya kɛ ye i fɛnɛ k'i jija o suntigɛ i ka se k'o labɛn maa minnu sunna i ka d'u ma sokɔnɔna na jɔnw sunna u ka suntigɛ ala kama misiri yɛrɛ kɔnɔ i y'a labɛn i nana ni suntigɛ ye i ka surun misiri min yɛrɛ la ala bɛn maa minnu sunna arafa don a ka d'an ye a ka nin min fɛnba tɛ yɛrɛ tamaro sa i ka taa kangaliba wuli libitɔnji dɔ wuli ka taa n'a fɔra ka suntigɛ labɛn i hakili bɛ taa belebele mun na o tɛ i se hakɛ ye mun ye o ɲini i ka taa n'a ye misiri la mɔgɔw ka suntigɛ n'a ye anw de ye suntigɛ maɲɔgɔlɔn caya o tɛ kira ka waati sun tun tɛ tigɛ dɔwɛrɛ la tamaro an y'o ye hadisa la ko ala kira tun bɛ sun tigɛ olu tabu de la tamaro ayiwa sinɛsinɛlamani ni basilamani ni zonamani mun ma kɔgɔ ala kira tun bɛ sun tigɛ o de la n'a m'o sɔrɔ a bɛ tamaro ɲimi n'a jara de arabukan na a bɛ f'a ma ko tamaro ala kira bɛ sɔrɔ k'o ɲimi n'a m'o fɛnɛ sɔrɔ k'a bɛ ji dakurunya damadɔ ta kira ka suntigɛ banna mais ka fan bɛɛ kɛ dumuni k'a bɛɛ kɛ minfɛn ye n'a bɛɛ bɛ dun baasi t'a la dɛ mais n'a bɛɛ tɛ dun tiɲɛni don dɛ kana sɔn o ma dɛ suntigɛ tɛ ko ba ye fo ni e yɛrɛ y'a kɛ belebele min ye ka da i yɛrɛ kan nin ye fitinin ye caman na arafa don nin ye duwawu jaabi don belebeleba ye an b'a ɲini masaba ala fɛ maa minnu ma hiji fɔlɔ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ yanni saya cɛ u ɲɛ ka taa da maka kan u ka alikaba ye u ka jɔ arafa kɛnɛ kan ala k'a kan n'o bɛɛ lajɛlen ye arafa nana ka haminako min to an ala de b'a dɔn ala k'an bɛɛ ka haminako wuli ala ka yafa an ka jurumuw ma ala k'an gɛrɛ ale ala yɛrɛ la kiyama don ala k'an kɛ jannatul firdausi donbaa ye
kira ka alkawsara koji amba ɲini ala fɛ ala k'an ka jifilen ya ala gɛlɛya bɛ maa fɛn fɛn ka i ka denbaya kɔnɔ ala de y'a wuliba ye ala ka gɛlɛya wuli maa min ka gɛlɛya ye suguko ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka garijɛgɛ ɲuman d'e ma an ka denmisɛn minnu bɛ yen k'u ye examen kɛ nin waati n'o ye baki ye n'o ye defu ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka jaabi ɲuman da n'o ma minnu fana ye examen wɛrɛw kɛ examen ka ca BT bɛ yen CP bɛ yen nin caman bɛ yen an b'a ɲini ala fɛ ala ka jaabi ɲuman da n'aw bɛɛ ma universitaires fana bɛ yen an b'a ɲini ala fɛ u ka examen minnu bɛ sira la ka na o ye minnu kɛ ala ka jaabiw nɔgɔya an balima minnu bɛ tunga na an b'a dɔn tunga man gɛlɛ bi ye arafa dɔ ye duwawu camanba kɛba don do an b'a ɲini ala fɛ ala ka tunga diya tungara man kɛ o la bana bɛ minnu na ye ala ka kɛnɛya d'u ma minnu yɛrɛ mɛnna o dɛsɛlen bɛ ka na ala ka sababu ɲuman d'u ma o bɛ se ka na cogo min maa min bɛ yen k'a fɔ k'i tɔɔrɔlen don i ka denbaya mara cogo la ala ka mara cogo ɲuman d'an bɛɛ ma maa min bɛ yen k'a fɔ k'i denw murutilen bɛ ka bɔ i ka kumakan na ala k'i denw k'i sago ye ala ta ala yɛrɛ ka sira kan ala kana sɛtɛnɛ s'an na ala kana sɛtɛnɛ s'an na ala kana sɛtɛnɛ se an na fɔ k'an mabɔ ala la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kisi ka bɔ o ma arafa ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala ka don an garijɛgɛ la ala ka don an garijɛgɛ la an b'a ɲini ala fɛ seliba fɛnɛ kɛli ala ta ala ka nɔgɔya ma ala ka musakaw nɔgɔya ma maa minnu ma lahiya sɔrɔ fɔlɔ a ka gɛlɛya de ma mɛ a ka nɔgɔ ala ma yanni dugu ka jɛ ala k'i ka lahiya ko nɔgɔya ala ta ala ka sababu d'i ma i bɛ se ka lahiya sɔrɔ cogo min i yɛrɛ fɛnɛ bɛ se k'i ka jeli bɔn minnu y'a sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka lahiyaw kɛ lahiya minɛlen ye ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala k'an bɛɛ lajɛlen sabati n'an bɛ bɔ diɲɛ nin na don min a ka sɔrɔ ani masaba ala ka di an ka kuma laban ala ka hinɛ an na ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam k'o don an bɛɛ lajɛlen da wa ma dhalika alallahi bi aziz wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.